بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم آل بيت الرسول سلام الله عليكم وتسليم. بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق. نعم الأئمة آل البيت والإسلام أسباب طه بنو زهرائه الفاطم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيب. بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وحبيب قلوبنا محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أمبل مشرف لا تيفي لا جبوا أمبوفو نسلم يكفولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أني سوديالي نانا نيونسر أنا جم كان حكم كنا لا نوي شرفو كا دوبا دوما شرف لا دوبا دوما بيري شرفو فنا موكيكا بانيدوي نوي علي بن أبي طالب كين رجب كلو كي أني سبا أودو أنا دونا رفي علي بن أبي طالب أباننا أيانا أنا دونا بركون أمي أنكر موفو آية الله الشيخ محمد أبو جعفر محمد جباتي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هنيئا لكم. الحمد لله. إن شاء الله. إنا فيا فتو مبي شرفوكا دوي. إن شاء الله. شرفوكا دوبا دوما. أمي شرفوكا دومبا دو فنانا دومي تدوم فتنين شرفوفة. إمام علي كرم الله وجهه وعليه السلام علي بانينا كبنين دو نيوغون دوريما. علي ري عليه السلام أكبر لك راتولي شيخنا. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل بيته الطيبين وصحبه المنتجبين. نعم. وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين. كشين هنا البركة وبي. نعم. كأفو بلا جلي أو سامبه سامبه. نعم. الله سبحانه وتعالى كأنغا سيلو جايا. آمين. الله سبحانه وتعالى أكان فرموكا مامو مني سوجا نالا كيروكا ني سوجا كوي أنا كسودموكا ني سوجا كوي مامو مني سوغويا ني تورا فانا يوسر كالا ديلي سبحانه وتعالى. نعم. أمبي كنو كن نينما آلو بيتو كو نينما ليلا ولود يافاني كمن جلس مجلسا يحيى فيه أمرنا لم يمت قلبه يوم تموت فيه القلوب. ما هو مني سيغرا سيغدالا ala kirana ka sudungo ka kobe lakale romi. Naam. Ka kobe nyene ma romi ki duskunte sa do meni maw jabetike maw bisra maw bi joro on sentala na Allah subhanahu wa ta'ala ka je. Naam. Abu Zahra adonendo ala jonfe ko asrid hadith as-salihin wa sammihim fa bi dhikrihim tatanazzalu rahmat. نعم. واحضر مجالسهم تنال بركاتهم نعم. وقبورهم زورها إذا هم ماتوا. نعم. كوكا توكا مايمون كبرو لكني توكا مايمون لكني صحيح. كوني توكا مايمون لكني وبيجا علي على كحنا بيجي على كنما بيجي على كيافا بيجي. نعم. دو جابي بوكنوكا ina fokena mini wala gushi ala kuki kana toy ina mafhumu ndo ribulo koni ala ka manyumo mbika la gushi yororo kuli ka boy nyote wona mi bejigi o kuma chejugu fo bahauka ni ebe kibe dosora o kuma na ni ubika fo yoro mi do ni hina mi jina siga tala be dosora o koro kika toyne kwal ni te akene siga ore mafhumu yo nawo hanni yoroka ja hanni bi shinde kata ala kira ka mauludu kenan ali ka mauludu kenan fatima zahra ka mauludu kenan alu baitu ka sigi daula ta ala ka hina biji wahdur majalisahum tu ka majlisula tanal barakati ibu barakaso mata ibu fansura tiasura kullu fatura fana tu ka burujura ala ka do jabibe ala ka ambe sawo ona foro ko manyumo uluka ko la kaleli ko hina bijigi o adun sabatira ka fo manyumo nunum be ala kira ko ubeka imamu o ali ubeka nyena nye wetugu minko o ali naam nyo de fie sigida chamana go الشريف السيد العمري ni hafizudo na umairuna be hafizu ka hafizu ka chula no hadith abdonawi aka kitabu dobe ko
علي علي دي إمام العارفين فالبرهان الجلي في أن إمام العارفين علي البرهان الجلي كد اللومي كان داي كافو عارفو بك نيما وعلي وكتابين وكان مفلح على كان بصابم دونك أبو زهرة علي كان مولودو يكون كرا تشغدي نيا يعني يبلين بفو وبكوني ngani yaw ni haglu ulu ka laben wala su sanji mina jigin beka do sorala chama bade ala kan be sabam kitabu min flembolo ni ni to ko ya nabiul mawadda ya nabiul mawadda ya nabiul mawadda عليه كتابه مي شرفو دو ياغلا ما عليه شرفو ينكم مذهب حنفي دلا ابو حنيفه تكا سرا مادو نو ما بالي كافو على مين فو على البيتولا كرا مين فولا وكان كلكلي ما مانكو دو ما دو نسرالي كم او يا نبي المودلا نعم ابناني علي بانغرا تشوغومي اني اتودارا chogomi abo bela jele la kale okono alaka ambe sawbama naam ako mamina ni amba Fatima bintu Asad sayyidina Ali ba ni asomina ka fo wakati bigasi Ali ba fana to Fatima Fatima bintu Asad ba fana to Fatima ya fam masha Allah mamina na asomina ka fo ko wakati bigasi عباس بن عبد المطلب دبني كما يلكلي أكو لما ولدت فاطمة بنت أسد عليا كما منا ني فاطمة بنت أسد ني أيا يرلاسر عليلا سبلا نيافيه كما منا نا أيا أدونك أفواتي بكسي أي كوندا الكاباليكا أمبا مريم kuma me na bina jigin Isa bin Maryam ala na'am afora ka habo misiri kono alep me misiri kono ka habo hata ayre ata jigi yore me ali jigin to la jeba ali bina bangi yoro mina yamaru dira bama ko ni nte bangi sokono ni meta bangi alkaba de la mai kunda alkaba ka ase alkaba ma amadaro la jere mizabu be yoromi tarame yoromi ofa ayinya sho kokoma ko sina kadaile aduna afi manyere mo be miyere la mun ko sebe aduna yere Allahu akbar ya maruna na naam ayere la sura alila kuma menani ayere sura alila ali nyetu bulen tura amanyele mona fujongana fo ali aka imamu ana abna lamo mimbolo fo de kana ka ma fole abe mi fle jembo donc ala kiranale sallallahu alaihi wa sallam nyen solla kayele min kanga fala min kanga kala kira yo beke donc ali walidul kaaba ale de kelempew bangira al kaaba kon o yemuira o bayra ka fo ya kadama kodode ala kan be sabam yani kuma foro ka chaw be sada al mo ko bakele wara to ko kulu be bangal kaba ko me kala te turaka ni yani kuma ngalo me nyaamala wadi fobiete ade fokuma fana be o to yere ali to nana to kuma me ni Fatima bintu Asad na rasul ko barana na se Abu Talib donc Fatima bintu Asad ale ko yangania ka fabe den to da ay refala Asad waraba Abu Talib ale ko ni ko intete ato nekata nyeyini kenna Abu Talib ala yake alena kulu sanfe jabal Abi Qabis bon irwa do lo ba fo ka tura mbeka alkaba de la mini abika ala deli akala deli kana ba fo ya rabb hadha alghasaq ad-duji والفلق المنبلج المدي بين لنا عن أمرك المقدي أيما نسمي ذلك الصبي يا رب أكوانتي على أمي شو كولي من فلاني نشوكو يتاي دوغو مالاجي نعم كنا تشيلين فانا يتاي
an kuna sirilen no nin den ga kola an b'a fɛ i k'a tɔgɔ fɔ an ye ayyama nusammi dhalika sabi a fɔ an ye an kan ka den tɔgɔ da cogo di ko fa idha khashkhashatun min as-sama manganin dɔ bɔra sankolo la Abu Talib y'i kun jan fa idha lawhun mislu zibirjid akhdar walaha yani wala komi wala walma tableau jaman vertilaman do o noroman سبلي بالا فيه 4 أسطر يعني أرانجي ناني بالا للناني فأخذه بكلتا يديه أبو طالب يقول كذا ولا يمله وضمه إلى صدره كعداد سلا ضما شديدا فإذا مكتوب وأسرع سبن وأقنا خصصتما بالوالد الزكي والطاهر المنتجب الردي واسمه من قاهر علي علي نشتقا من العلي يا أبا الزهراء خصصتما وعلى يوفلا كرنجرين بالولد الزكي للدين سنومي دمي طاهر أكسنو أحكيلا نينا كما كان جوغولا فنبلا على دي أسوغاندي كاكي على رجعني دوما واسمه أتوغي مبورا على تغدلا واسمه من قاهر العلي أتوغي مبورا مسامي بجون كرابا ninga kila ko o jogo do fana kala ali ni chema sima se ka bla nyogona ki adda to abadan ay de pas fitini sabe se ko mi mana kabna kunda masuru yala kabna be kunda masuru yala dimsonu ko ya to da ko qaddan nani mi adam ne nay telefiro ko la wal ma ko nyomo ti obita afa masawi ako atoda ali min tokobora masami be fembe sanfe ali tokoboro de fasuru Abu Talib sururan azima Abu Talib sojara ko sebe ay sujudu bi alay wa aqqa bi ashrin min al-ibil ya meta ayo o kanso alika bangini kam Allahu akbar donc afo mama kan ni soja ni de o bane kuma de donc an mana maulidu ke an fora Abu Talib ya alika maulidu ka ka kwani na'am o lawi kwa kungulonelo Baitullah al-Haramina fo hajjaji ka wati da lade ni wi alkabaci wala intunna ala kan be sabama ya Aba Zahra donc mala suryana am se ga min fo alika bangini chugala ni yoyi inshallah idasra alima ya alere da mata kujno babu alere da mata kujno na famu didama na kele ni krengrena nay Ali ibn Abi Talib alayhi salam atoqere kako alayhi mo to mada Ali folo di toqadara Ali abangira al-Kaaba kono ani khususiya min bala ni dépasse en flaga ala kira di bolo la mola ani kira ko meshi birfini kelen koro kira bi farkolo Abu Joshal yoro belebele ba sabe ala kan be sabam جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنه دبالك لي أكو على كراكو صلى الله عليه وآله من أراد أن ينظر إلى إسرافيل في هيبته وإلى ميكائيل في رتبته وإلى جبرائيل في جلالته وإلى آدم في علمه وإلى نوح في خشيته وإلى إبراهيم في خلته وإلى يعقوب في حزنه وإلى يوسف في جماله وإلى موسى في مناجاته وإلى أيوب في صبره وإلى يحيى في زهده وإلى عيسى في عبادته وإلى يونس في ورعه وإلى محمد في حسبه وخلقه فلينظر إلى علي بن أبي طالب فإن فيه 90 خصلة من خصال الأنبياء جمعها الله فيه ولم يجمعها في أحد غيره أكو على كرادكو صلى الله عليه وآله كراد إنفو أو آل بيتو أو دالين على من أرادني ما من بافه يملك من تغمكو إسرافيل ni yamaru be boale bolo manganga chika boko jien ko bana ndoko buru fiela ala kan be sabam ko ni ba fe ka Israfila yinyela o yena be mala sran jogum hayba min be Israfila la ko ni ali dorobe Israfila ka hayba yala Mikaila hina min bala ka nyeshin joma nale de sanji jigin ka ala deli aka yafa mu'minuma
jɔyɔrɔ min b'a la Naam. ko ni ali filɛ i bɛ mikaɛli y'a la jibril alayhi salam aminul wahyi dɔnni min b'a la ani bonya min b'a la kadira min b'a la ni ali filɛ i bɛ jibril ka cogoya y'a la ni ye ali filɛ Naam. wa allama adama al-asma kullaha dɔnni min tun bɛ adamu na o bɛɛ bɛ ali la nuhu alayhi salam min b'a la o bɛ ali la ibrahima ye ala tire cogo min ali fana b'o cogo la yakuba dusukasi minnu y'a sɔrɔ o ye ali fana sɔrɔ yusufu cɛɲa min tun b'a la o bɛ ali la musa munajatu ala tun b'a kɛrɛnkɛrɛn ka kuma fɛ cogo min ala kira fana y'a jira k'a fɔ ala tun bɛ ali fana kɛrɛnkɛrɛn ka kuma a bɛ sunna kitabu la ko don dɔ la taif yawma taif ko ala kira ni ali mɛnna baro la munafiqu tora k'a fɔ ko y'a n'a a cousin ye ka baro kɛ k'an bɛɛ to yen u fila de bɛ yen ko ala kira k'u ma man tajaituhu walakin allaha najahu ko ne n'a kun tɛ audience la dɛ ani ala de tun bɛ audience la aw kun ɲɛ bɛ ne de la mais a t'a dɔn kuma min bɛ ka fɔ ye kuma min fɔra ye o bɛ sɔrɔ bukhari la wa o bɛ sɔrɔ muslim la wa walama hatta yala o dɔw bɛ sɔrɔ kɛfi ni dɔwɛrɛw la o ye gundow de ye o ye ala ni ali cɛ gundo dɔw ye n'i ko ko an ye ali tɛmɛ a dan kan an b'a f'i ye e ka suluku daminɛ dɔrɔn e yɛrɛ ka sɔn a ma ko ala jɔnya ye tiɲɛ ye maaɲumanya ye tiɲɛ ye i ka da dɔ la i k'o xidima o barika ka yɛlɛ i fɛ ni ala bɛ kuma maa fɛ a tɛ kuma maa fɛ i bɛna bɔ a kalama ala k'an bɛɛ sababa ma o kuma n'i bɛ fɛ ka ayuba fana ka sabali dɔn k'i ka ali filɛ yahya a banna diɲɛ na cogo min ali filɛ i b'o y'o la isa tun bɛ ala bato cogo min ali filɛ i b'o y'o la a ko muhamadu ka jogo ani muhamadu bɔkolo ni ye ali ye i wasara a ko nabiyuman u ka jogo 90 o ye ɲɔgɔn sɔrɔ ali la i b'a sɔrɔ nabiyuman kelen o kelen o n'a damafɛn kun don nabiyuman 90 ka qualité o bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ali ibn abi talib la o kuma i b'ale ni maa wɛrɛ kɛɲɛ cogo di ala kira kɔ sallallahu alaihi wa sallam ala k'an bɛɛ sababa amin amin an bɛ alaw taala deli a ka bangeni sayɛlɛma ala k'a kɛ an bɛɛ ma hɛrɛ sheikh n'an bɛ shirifu ka kɛnɛ kan hali bi an b'a mɛn maaw da tariku la k'a fɔ ko tile delila ka segin ali ye o kibaruya in kɛ cogo di o ye kibaruya jɛlen alhamdulillah rabbil alamin hadisa in ka kɛnɛ kosɛbɛ raddu shamsi ila aliyin k'a fɔ ko tile delila ka segin ali ibn abi talib ye n bɛ ka ala kira de banabagatɔ ladon n bɛ ka ala kira banabagatɔ ladon sallallahu alaihi wasallam tile binna ka sɔrɔ a ma lansara seli o kɔfɛ ala kira sallallahu alaihi wasallam a y'a ɲininka ko n kun bɛ ka i xidima de o yɔrɔ bɛɛ ala kira ala deli tile seginna ali y'a ka lansara seli nin tɛ ko gɛlɛya ala subhanahu wa ta'ala bolo kalo jiginna kira min ye n'a tile seginna o ye dɔ kosɔn o tɛ ko gɛlɛn ali kanu b'a dɔn k'a to don dɔ a bɛ ka ali mankutu fɔ k'ali mankutu fɔ tile tunna maaw la k'a to ali mankutu fɔ la a ye shiru dɔ da a ko la tahrubi ya shamsu hatta yantahi madhi li ali mustafa wa uthni li najlihi wa arkhi ananaki in aradti thana'ahum anasiti ma kana alwuquf li ajlihi a ko tile kana ala ka ni ci ka sɔrɔ ne ma tila ala kira ka somɔgɔw ka ko ɲɛfɔli la a ko o kuma u man kutili ka bɔ ye de wa ko kana sɔn ma dɛ anasiti e tileden yala e ɲinɛna i delila ka segin min kɔsɔ wa in kana lilmawla wuqufuki falyakun hadha alwuqufu li khaylihi wa li rajlihi a ko n'i delila k'i jɔ matigikɛ ye yani i delila ka segin ali ye ne y'a ka baarakɛden de ne y'a ka jɔn de o kuma na a jirana k'a fɔ i b'a ka disposition na qalu minnu ye nin kuma in lakale a ko fatalati shams ko tile ɲɛma dogora a sina ka bɔ ten tɔ nin bɛɛ ye sirulula de ni waliyuya gundo de ye ne m'a fɔ e ka da la
nka minnu dalen don a la a b'olu de nafa komi kuma in bɛ ka fɔ minnu ye olu y'a ta yɔrɔ ye ala k'an bɛɛ sababu amina amina Cheikhana yani an ka walanda kuncɛ aw b'a fɔ an ye tuma bɛɛ k'an ka ɲumanya kɛ sherifu ye an ka ɲa sherifu ma an ka ɲumanya kɛ sherifu ye Cheikhana tuma dɔ i bɛ ɲumanya kɛ sherifu dɔw ye i b'a ye a t'a dɔ ye wala e yɛrɛ b'a fɛ ka sherifuya min ye a la mɔgɔ ɲumanya ni haiba min ye a la e t'o ye a la e kan k'a kɛ cogo di k'an yɛrɛ minɛ wa wala k'an kɔntine ka ɲumanya kɛ o yali alhamdulillah Abu Zahra ala k'an bɛɛ sababu Sherif muna Sherif a bɔra min na i b'o de filɛ e t'ale filɛ i bɛ ala kira de filɛ sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o kɔrɔ ye k'a fɔ mɛlɛkɛw tɛ Sherifu tɛ mɛlɛkɛw ye adamadenw de don adamadenw de don u bɛ se ka fili u bɛ se ka don erreur la mais n'u donna e min kun e y'u a dɔn k'a fɔ kira bɔnna don k'a to i kira kosɔn ala kira ko i bɛ bɔ o tɔnɔ kan diɲɛ na ani lahara ala kira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ka hadisa dɔ bɛ yen min bɛ o de sabati k'a fɔ hadamaden i k'i jija n'i b'a fɛ ka ale ala kira ka fɛn sɔrɔ i b'a fɛ ka hɛrɛ sɔrɔ ale kira la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam i ka ɲumanya kɛ ale ka bɔnna dɔ ye ahlu beitu ko fɔ ko qala rasulullah ko ala kira ko sallallahu alayhi wa alihi man arada tawassula ilayya ni maa min b'a fɛ ka fɛn ɲini ne kira yɛrɛ fɛ i b'a fɛ ne kira ka fɛn dɔ las'i ma وأن يكون له عندي يد أشفع له بها يوم القيامة إبا في قيامة جودو يجرو دو نكرا لا نكاسكو سري كوني با فكو كي فليصل أهل بيتي نيك بونا من بي إني كورو إيكا نما يكو يبان ويدخل السرور عليهم إيكا نسوجا دوالا أي جروتا عند سرا يكو شروع يافرا walama anani mana kungoyi ya ɲɛnabɔ ala kira kosɔn siga t'a la k'a fɔ i b'a sɔrɔ an bɛ kuma in laban ni min ye o kɛra an ba Fatumatu Zahra a ye walanda di dɔ ma sabula shirukɛ dɔ de bahara ale ma shirukɛ bahara muhibu in ma cɛ in bɛ ala kira somɔgɔw fɛ nka ala y'a lajarabi shirukɛ dɔ y'a bugɔ ka baga ma fo k'a ɲɛ jogi shairu kunu a kun bɛ se sukuda la a ye kuma gɛlɛn caman fɔ suku in na ka taa a fɔ masakɛ a ko masakɛ e bɛ ka taa nin dugumɔgɔ ninnu kɛlɛ ka n'olu kɛlɛ dɛ i ni ala tɛ jihadan ko n'i bɛ kɛlɛ kɛ dɛ taa shirifu ninnu fɛ taa shirifu ninnu kɛlɛ fɔlɔ wala taqul innahum awladu Fatima kana fɔ ko Fatima denw don dɛ law adraku ala harbin harabul Hasan komi olu kun ye Huseynu ye ko ninnu ni sekɛriw ye u kun bɛ fara alu harbi kan yani Abu Sufyan mɔdenw kan ka Hasan yɛrɛ kɛlɛ donc a ye kuma jugu caman fɔ o kɛlen sogo nana da la Fatima nana salamullahi alayha sogo la a ye kuma in na sira min fɛ Fatima y'a jaabi sogo la n'o o nafsul qafiya a ko hasha bani Fatimata kullihim min khissatin tu'ridu aw min khana a ko Fatima den bɛɛ tɛ tan dɛ shirukɛ in y'i tɔɲɔ mais Fatima den bɛɛ tɛ tan kuma tɛ k'a fɔ ko e ka taa mɔgɔ wɛrɛ su ka bilo kan wa innamal ayyamu fi ghadriha wa fi ilaha su sa'at bina ko diɲɛ de y'an janfa o de y'a to an bɛ lahalaya jugu la shirifu ne mɔden min n'a ye nin k'i la a tɛ cogoya ɲuman kan o de y'a to a ye tɔɔrɔ s'i ma a ko ne den kelen ko k'i la o tuma n'i y'a yafa a ye a ko kiyama jɔ don fa kullu ma nalaka minhum ghadan talqa bihi fil hashri ma'ana amna ko ni tɔɔrɔ y'i sɔrɔ u la i y'o to ye anw kɔsɔn ko kiyama jɔ don k'anw bɛ hakili lasigi o fɔlen min kɛ Fatima ye a bolo barikama in kɛ k'a ɲɛda jɔsi
joli min kun b'a la dugu jɛlen a ye k'a fɔ kɛnɛyara sirikɛ y'a n k'a fɔ muhibu in min ye ahlubeitu kanuba ye a y'a dayɛlɛma a ye dɔnkili wɛrɛ sɛbɛn a ko uzrani ila binti nabiyil huda tasfa an zambi muhibbin jana ka segin dɔnkili laban ma a ko a yafa kamalen ma koyi m'a dabɔ nin bɛɛ lajɛlen kama ka sɔrɔ k'a fɔ masakɛ ye ko ɲuman k'u ye dɛ ka tɔɔrɔ kana s'u ma ala k'an bɛ sababa donc nin bɛɛ fɔ kun ye jumɛn ye kira dɔw de don kira dɔw de don n'i ye fɛn o fɛn k'u la a yɛrɛ filɛ a bɛ taa bɔ asulu la o origine ne ɲuman k'u ye o don ne juguman k'u la o fana don ala ka an bɛɛ sababa ala ka an kisi ka juguma an ka juguma wala an ka tɔɔrɔ ka se sherifuw ma shagana waati na cogoya kama an y'a fɔ an bɛ ale ka bangeli la baro sherifula duba kɔnɔ bankɔni jankɛnɛbugu la an karamɔgɔ sida sherif usman madana haidara ka denbaya y'a dɔn ale b'a mɔkɛw ka ɲɛnajɛw bɛɛ kɛ wa a ka denbaya fana kɛlen ka dudenw bɛɛ ta ka dɔ ta ka daminɛ ali yɛrɛ la ka na fo fatima hasan hussein kalo tɛmɛnen an bɔra fatima ka ɲɛnajɛw la bangeli ɲɛnajɛw la an b'a tonti fatimata haidara ye o ɲɛnajɛw kɛ nin ye hajar tunkara ni a dɔnni nin jara tunkara ale ka ɲɛnajɛ ye nin ale ye ka denbaya la bi ale kunna an b'a faamu cogoya min na o ɲɛnajɛw kɛra dakunya laban jumɛn an ka kuma kuncɛw ka dugawu alhamdulillah i y'a fɔ cogoya min na maa o maa ye kɛnɛ in sigi ahlubeitu ka kɛ olu ka ko solinadonni kɛbaga ye an b'a la deli subhanahu wa ta'ala ɲuman o ɲuman bɛ kɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen ala k'a bila mijan na ala subhanahu wa ta'ala ka banabagatɔw kɛnɛya ka kɔlibaatɔw sɔn ka hinɛ taabaw la minnu ma ali ko faamu minnu ma ahlubeitu ko faamu ala ka hakiliɲuman d'u ma u ka a faamu u k'a dɔn k'a fɔ ahlubeitu kanu o ye diinɛ dɔ de n'a fɔ o yɛrɛ diinɛ ahlubeitu kanu o de ye diinɛ likulli shay'in asasul islam hubbuna alal bayt ni sopasman bɛ diinɛ na k'o ye kira kanu a n'a ka somɔgɔw kanu an b'a la deli ala ka u kanu ala k'a jidi an na ala k'u ka sira jɛlen ala k'o yiralen to an na ala k'u k'an bolo minɛ ba ye k'an don aljinɛ kɔnɔ k'an kɛ u sigiɲɔgɔn ye wa sallallahu ala muhammad wa alihi wa sallam an bɛ duwawu fana kɛ an bɛ jamana min kɔnɔ Côte d'Ivoire ani Mali Burkina diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala ka basigi kɛ yen ala subhanahu wa ta'ala ka wasa kɛ ala ka silamɛw kan don ɲɔgɔn na k'u tin don ɲɔgɔn na ka an kisi diɲɛ tɔɔrɔ a n'a masiba ma k'an kisi lahara tɔɔrɔ a n'a masiba ma ka dugawu kɛ sheikhana e yɛrɛ Côte d'Ivoire sigi ala ka a k'i ma hɛrɛ ala k'i ɲuman segin anw ma jamana in kɔnɔ hɛrɛ la ka Côte d'Ivoire dɔnnikɛlaw n'a karamɔgɔw n'a kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la b'a dɔn nin jamukan a kanunen don Côte d'Ivoire ni a lamini na kosɛbɛ an ye tagali min kɛ an y'o dɔn mɔgɔ la an bɛ ala ta ala ka an bɛɛ lajɛlen nafa ni sherifu kanu ye ka segin k'i fo k'i waliɲuman na k'i barikada i ka nin cɛsiri ye ka nin wulikajɔ la sherifu ka don ɲɛnamayaliw la an bɛ dugawu ɲini fɛ ka tila ka dugawu kɛ i ye an bɛ segin ka an filɛbagaw fana fo an'an kanubagaw olu minnu ye nin jamukan in ta k'a sankɔrɔta tuma bɛɛ an tɛ segin an tɛ ɲina ni nin jamukan in kanu n'a bɛ fɛn yira a bɛ kira somɔgɔw a bɛ sherifu kanu de yira an bɛ ala taala jeli ala k'an bɛɛ kɛ sherifu kanubagaw ye ala k'an bɛɛ kɛ kira somɔgɔw tuguɲɔgɔnmaw ye ala ka jamukan nataw yira ani aw bɛɛ lajɛlen na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu شكرا صلى الله عليه وسلم آل بيت الرسول سلام الله عليكم والتسليم بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق نعم الأئمة آل البيت والإسام أسباب طه بنو زهرائه الفاطم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيب